sɔgɔlen don an na sanga ani wagati Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo i ka wagati togoya la k'a fɔ ɲɛna aw bisimila tugun a ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni.net fɛ émission sigi kun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur malikunnafoni.net minnu ma abonné a ka abonné a ka commentaire baden b'a kɛ sabula o nafa ka bon an ka baara in kɔnɔna la kosɛbɛ bi an n'an ka belebeleba fila bɛ ɲɔgɔn bolo bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ kan yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛngu la pour que aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimakɛ n ɲankuma ni ɲankuma n bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ko ne ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye ne de ye Mohamed Samake ne dɔw b'a fɔ ma Yɛlɛbugu dɔw fana ko ma Bakorotim balimakɛ n ɲankuma n b'a ɲankuma sigi tɔgɔ ni jamu f'an filɛlibagaw ye ne tɔgɔ ye Modibo Dramane Traoré n comédien tɔgɔ Petit Gawa Chouali aw bisimila malikunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye balike makɛ i bɔra ka tɔgɔ damadamani f'an ɲɛna sisan i bɛ wele olu bɛɛ la mais o tɔgɔ ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sɔrɔ la cogo di ou bien n'i bɛ se ka damadamani sɔrɔ cogo f'an ɲɛna bon tɔgɔ fɔlɔ n'o ye Yɛlɛbugu ye o sɔrɔla radio Dakan de fɛ mais n ka technicien dɔ tun bɛ yen animateur dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma Seydou de y'o danna mais a y'o ye k'a ɲɛ a b'a fɔ ko Yɛlɛbugu parce que n bɔra Yɛlɛbugu de la ka se olu ma mais bon Bakorotim o yera Petit Guima de la parce que n ye Petit Guima ladege n yɛrɛ nana n ka tɔgɔ créer n yɛrɛ ye k'a danna ko Bakorotim o sɔrɔla sunkalo kɔnɔna na n kɔrɔ o ɲali sɛrɛle la ayiwa Petit Gawa Chouali o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di bon ne ka tɔgɔ in sɔrɔla cogoya min na a bɛ mɔgɔ caman dabali ban parce que don dɔ la ni n terikɛ tun bɛ gɛrɛn na an sigilen don an bɛ baro la a ko karisa hali ka comédien tɔgɔ dɔ choisi ka da yɛrɛ la ne ko n ko bon tɔgɔ ko nin ma nɔgɔn ne ma n ko e yɛrɛ dun a ko bon ko ale kɔni fɛ a ye tɔgɔ ninnu fɔ Gawa Chouali nana diya ne yɛrɛ mais o y'a sɔrɔ Gawa dɔ in k'a kun bɛ mɛn relation ba t'an ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ a ka fɔ a fɔra cogoya min na ok tɔgɔ nana fɛn dɔɔni 2018 2019 n ye présenté compétition dɔ la ala y'o jɔyɔrɔ fɔlɔ diya nɔ ni Kante Junior taara final dɔ la ala y'o jɔyɔrɔ final diya bon olu mɔgɔ ninnu ye n wele u ka émission dɔ la o y'a sɔrɔ Yɛlɛbugu complet bi ni Akade Gawa Chouali an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen an kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko n dɔgɔ a k'i tɔgɔ danna k'a diyara n ye ko mais n'i y'i tɔgɔ da mɔgɔ la wuli k'a yɔrɔ ɲini maxi vacances la an kun b'i ye bon n t'a dɔn n b'i lasɔrɔ cogoya min na n'a ma ɲɛ an ye ɲɔgɔn ye n'an ka baara kɛ a ye kuma kelen de fɔ ka gɛlɛya n ye ko n'i tɛ dangaden n'i tɛ furakisɛ min i tɛ gulɔ min hakili la n t'a dɔn n'a da sera a ma yan n k'o kɛ n ko ne to min a ko bon n'a Yɛlɛbugu la y'a faamuya ko n'a Yɛlɛbugu la n ko problème t'a la mais depuis ni don min na y'i tɔgɔ da Petit Gawa Chouali depuis n'o don i ni Gawa Chouali yɛrɛ ka mɔgɔya bɛ cogo di bon depuis don min an ye ɲɔgɔn ye parce que an ye tɔgɔ dara a bɛ san kelen bɔ ka sɔrɔ an ma ɲɔgɔn ye mais depuis don min an ye ɲɔgɔn ye chaque fois ni y'a wele a bɛ musokɔrɔba ɲininkali de kɛ na fɔ karisa n'i ye wari sɔrɔ i tɛ dɔ di musokɔrɔba ma bon o la o kɔni dɔrɔn de b'an ɲɔgɔn cɛ Gawa Chouali a yɛrɛ ka foli b'an ka kɛnɛ in kɔnɔ a yɛrɛ tɛmɛra plateau in sanfɛ yan nɔ n yɛrɛ kɔrɔkɛ don ayiwa an tɛ yɛlɛ ko an ka yɛlɛ dɛ an ka yɛlɛ ayiwa an b'a daminɛ jɔn na an ka daminɛ kɔrɔ la mais diɲɛ kɔnɔ ne terikɛ dɔ tun bɛ ko Lewis i b'a dɔn mɔgɔ mana kɛ cogo cogo bɛ tɔgɔ dɔ ta ka da o la ne terikɛ dɔ tun bɛ ko Lewis école la taga manda ye chaque fois ni misi donna classe kɔnɔ dɔrɔn misi bɛ mɔgɔw layɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ k'i dogo misi la wa misi diminenba don la sinanga don dɔrɔn sinanga dɔ la ko Fatumata ko levez vous wula k'i jɔ ko M plus A plus L plus Z égale à combien ko misi égale à Mali kɛ ko Fatumata cɛ a ma nin ɲɛna kala cogo cogo a sinanga Lewis tɔgɔ ɲɛfɔ ko Lewis
ko levez-vous wula k'i jɔ a sɔrɔ salimɛsɛ in diminen b'a kɔrɔ a sinɛ ka no Lewis a pisi kala comme Lewis ka mɛsɛ e de la a jigi la ya hakili jigin Bakorotimi ne hakili jigin mamuso de la o Bakorotimi kelen na bakungolo naji de ka d'ale ayi ale ka bakungolo naji kɔni a b'i faga a nɔfɛ sunkalo min ɲininka dɛ i ɲɛ bɔ a la sunkalo nana se a ye sunkalo tile 15 bɛɛ kɛ a ma bakungolo naji sɔrɔ a 15 la a y'i sigi k'a denkɛ makɔnɔ ko bi kɔni sini ale tɛ sun ayi maa mana sunko fɔ ale ɲɛna bi kɔni ale bɛ fatika ka bɔ ɲɛna fo ale ka bakungolo naji de kɛ suguro surafana ye bon o fana ma gɛlɛya o nana a y'a fɔ ɲɛna o y'a ta dɔ ka taa n'a ye Sababulogo bakungolo naji feerela dɔ bɛ yen muso de do dɛ a jigi ka bɔ mobili kɔnɔ dɔrɔn a ɲɛ su bakungolo naji ko ne muso k'i ka bakungolo naji in fɔra ne ɲɛna dɛ ko selima ko ne ma deli k'a nɛnɛ ko est-ce que ko ne bɛ se k'a nɛnɛ ko a nɛnɛ a ye kuyɛri ta ka dɔɔni soli dɔrɔn k'a nɛnɛ ko ne muso k'i ka bakungolo naji in ka di ko mais selima k'i ɲinɛna ka fɛnnin dɔ k'a la ko ye jumɛn ko foronto o fɔra min dɔrɔn ba sera k'i kunkolo bɔ da kɔnɔ ten a tɛ k'a la. Bakorotimi mais ne de y'a tigɛ est-ce que ne y'a tigɛ an tɛ ji di ma ayi n kɛ n ka ji numéro bɛ yan fɛ o ta ka di yan ba y'o fɔ ba tobili o kumara ba kelen ayiwa an filɛlibagaw ko bɛ yen bi dɛ an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye ayiwa Bakorotimi naam baara ka ca wa talent yɛrɛ fɛnɛ ka ca ko min la y'a choisir ka kɛ comédien de bon depuis Yalabugu bɛ taa ni fila fili la depuis Kante ninnu bɛ yen n taati dɔ de tun bɛ yen ko Fima a yɛrɛ ye caciri turunen n'a ye a sɔrɔ min tɛ se ka ɲɛjɔ mɔgɔ la ka kuma ne tun bɛ maloya face à face n'a kun fɔra ko ne ka n sigi ko ka kuma nin na sisan a tun bɛ gɛlɛya ma dɔɔni n ko n tanti Fima ma n ko n bɛ fɛ ka kɛ Yalabugu mɔgɔ dɔ de ye ko problème t'a la ko mais est-ce que ne bɛ se ka kɛ Yalabugu mɔgɔ ye ne ko ne kɔni bɛ k'a ye a ye n ci ka taa Koma fɛ yen bon Koma fana ko problème t'a la ko n ka na n nana n y'a choisi ka kɛ Yalabugu ye parce que Yalabugu kanu bɛ n dusukun na mais tellement que n bɛ mɔgɔw layɛlɛ balani fɔ u bɛ n bon ni gabakuru ni fɛnw ye e yɛrɛ fo ka n'o bɛɛ dabila sisan fo ka n'o bɛɛ dabila sisan mais sɔɔni ne n ka petini yɛrɛ ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ ayiwa Petit Gabashuali ko jumɛn la i fana y'a choisir ka kɛ comédien de ne tɛ n daminɛ kuma ka jan sa dɛ a man kɔrɔ ni ne kɔni a bɛ sɔn ka kɔrɔ ne dɛ bon ne ye n ta in daminɛ cogoya min na parce que n ka musokɔrɔba bɛ Ɲamakɔrɔ mais ne bɛ Sabalibugu ni n taara o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ ni n tagara a fɛ yen nɔ sufɛ n dɔgɔninw ni n grand sœur ni n grand frère tuma min na u bɛ bɔrɔnin min fɔ ko Surukuba ni Suzanne ma k'a ye furu ni n y'o mot ninnu fɔ u bɛ yɛlɛ o y'a sɔrɔ hali n t'a bila hakili la ko n bɛ kɛ comédien parce que balontan de tun ka di n ye n tun bɛ fɛ ka kɛ balontanna de mais o la n nana don école la ten tɔ ni école ka fɛngɛw bɛ yen nɔ u bɛ na nin ye dɔɔni dɔɔni ka imposer a la bon ni vacances bilara n bɛ to ten tɔ tɛ fosi la ka na kɛ ten tɔ n grand sœur cɛ kuma ka gɛlɛn ne ma n grand sœur cɛ bon komi o bɛ pomme feere kɛ wa ni vacances bilara o n parents u m'a faamuya ko balontan a donna tan a bɔra tan baara de man di ye taga i ka taa baara kɛ bon n bɛ to ka taa yen n bɛ to ka paracetamol Station la pɔnkɔrɔ kini feerela dɔ bɛ yen nɔ paracetamol na fana taa kini san dɛ ne ka baarakɛyɔrɔ bɛ kinitigi kɛrɛfɛla na ye ne bɛ kinitigi kɛrɛfɛ kinitigi tɛ kini di ne ma fu mais ni paracetamol taara paracetamol bɛ kini dun a b'i fa mɔgɔw nisɔndiyalen don a bɛ taa ale tɛ wari bɔ don la ne ye n gɛrɛ kinitigi la n ko ne bɛ fɛ i k'a fɔ paracetamol ɲɛna n ko ne bɛ fɛ ka kɛ catiribɔla ye a ko problème t'a la
ko nana kɛ ten tɔ paracetamol a bɛnna n'o ka voyage dɔ ye n nana tugu petit bandi kɔ n y'o wele ne sɛgɛnna fɛn in na dɛ ne ye 2 ans kɛ a ɲɛ bɛ na et puis a bulo ɲɛsɔrɔ tɛ dɛ ne bɛ taa petit bandi fɛ don dɔw la n b'a fɔ o ko karisa n bɛ ka nali a b'a ko problème t'a la n bɛ n'a sɔrɔ a bɔra ko ka ca mais a ye n dɛmɛ toro tɛmɛra an ka kɛnɛ in kɔnɔ yan an ka foli b'a fɛnɛ ye ne fana ka petit ne ale fana ye i y'a faamuya e ka petit bandi awɔ ayiwa n'an bɔra an b'a wele an b'o ko ɲɛnabɔ kuma dɔ la yɛrɛ komi n bɛ ba kɔfɛ ale bɛ bozo la i bɛ taa sɔrɔ école kɔnɔ n tɛ wari sɔrɔ mais n bɛ n débrouiller n yɛrɛ ye ka 30 ɲini pour que k'o kɛ ale passé ni n tɛna si dugu kɔnɔ n bɛ n débrouiller ka segin sen na ka na kɛ ten fo mankan don ou bien mankan tɛ problème dɔ ko dɔ taara ni dɔ kun voyagera komi plateau don tɔgɔ fɔli ma nɔgɔn an voyagelen bon an nana a y'i kanto petit bandi ma ko ne bɛ gulɔ min ko ne bɛ gulɔ min pour que k'a dɔn gulɔ min a tɛ se ka bɔ an na ne ka musokɔrɔba bi ala ka hinɛ la k'a dayɔrɔ suma k'a to village la n dala kuma tɛ wa depuis a ma fɛ a ko ni ala ma ɲa k'a b'ale sigi yɔrɔ la a k'ale sigi yɔrɔ min ale bɛ se k'ala bato yɔrɔ min ɲamakɔrɔ ye du kelen de bɛ an ka so ni misiri cɛ o den tɛ se ka kɛ gulɔminɛ yɛrɛ ayi i y'a faamu bon ko nana kɛ ten tɔ ni petit bandi ma a ma fɛn fɛn na mais n b'a nɔfɛ k'an ka taa sewa la quoi chaque fois a bɛ n lamunumunu don dɔ la a ko k'an ka taa cahier dɔ minɛ douce la an taalen cahier minɛ douce la a ko karisa an bɛ ka taa répétition yɔrɔ la n'i bɛna don groupe la mais i b'a kɛ ko dɔn n'i taara i b'i sigi yɔrɔ kelen min ye kuma fɔ an na n kun b'o dɔn ni tɔgɔ min ye ani don min na a bɛ tɔgɔ min fana ko ni n taara ko karisa bɛ yen ko karisa fana taara o cogoya de la bon kɛlen n taalen n y'o tigi ye vraiment a ye n touché n ko est-ce que nin ma ne tɔgɔ ca ni pour que a ka fana ka don yɔrɔnin sɔrɔ a ka don yɔrɔnin sɔrɔ n m'a jate kojugu ye mais puis ma foyi bɔ petit bandi ka ko halisa n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ girin ka b'a ko ne dɔgɔnin n b'a fɔ ko n kɔrɔkɛ puis an bɛɛ joilen don an nana to ten tɔ n ye chèque to yɔrɔ ɲini parce que paracetamol ni relation kun tununa n'a yɛrɛ ɲinan yɛrɛ de n bɛ compétition dɔ la ni paracetamol ye ɲɔgɔn ye ni chèque to nana baara daminɛ don dɔ la n ye a wele n ko karisa n ko ne bɛ fɛ ka taa sewa la a ko ne ma ko mɔgɔ min ni a tɛ se k'a démenti a ko ni mɔgɔ min ni chèque bɛ baara kɛ ko n'olu tɛ baara kɛ n bɛ hali nin yɔrɔ in na n ma kuma fɔ chèque ɲɛna ne t'olu fɛ ne kɛ kun ka u bɛnna tɛ ne ma kun fɛ bon n ye tilen direct la ka tugu chèque kɔ finalement n'a bɛ taa ci minnu na a bɛ n fɛ mais petit bandi an kana sans mentir n tɛ petit bandi sara sɔrɔ mɔgɔ min b'a fɔ a kɛ tan a dɔn tan a bɔ tan ni i ye mɔgɔ ka juguman fɔ ni ɲuman nana o fɔ ni fana ma kɛ fitiriwale fana tiɲɛ ayiwa an ka yɛlɛ wa ou bien an ka tɛmɛ ni question kɔrɔ ayi ne b'a fɔ kɔrɔ dɔgɔ kɔrɔ dɔgɔ ayiwa Bakɔrɔ Timi e ni comédien tɔw cɛla bɛ cogo di bon ne n'u bɛɛ ka di tiɲɛ yɛrɛ la parce que ne yɛrɛ b'a fɔ n'i ko petit bandi n bɛ tugu o kɔ n'i ko Kante n'o ka di n'i ko petit comment dire petit Gima n'o ka di ni yɛrɛ taara n fɛsɛlen sɔrɔ petit Gima fɛ i b'a fɔ ko petit Gima yɛrɛ wolo dɔgɔnin de ne ni dɔw ma ɲininkali yɛrɛ kɛ n'u taara ne dalen sɔrɔ i b'a fɔ de petit Gima dɔgɔnin ne ma fa kelen ba kelen petit Gima ye Keyita ye ne ye Keyita ye tiɲɛ yɛrɛ la ne n'u bɛɛ ka di mais mana n tigɛdɛgɛ na ye kɔni ayi mana n tigɛdɛgɛ an tɛ tila ka ba wele ba kana n tigɛdɛgɛ n'a ye ayiwa k'a hakili lajigin an
filɛbagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen no aw ka téléso mandi de la n'o ye mali kunnafoni.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan in sigikun tɛ dɔwɛrɛ o k'aw la yɛlɛ k'aw la nisɔndiya k'aw to faw sigiyɔrɔ la bi ani Bakoroti min ani Petit Gawashuale ani olu de bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ ni an ka kow ye Petit Gawashuale diɲɛ latigɛ baara o baara n'i b'a la i bɛ gɛlɛya sɔrɔ i bɛ nɔgɔya sɔrɔ i ye nɔgɔya jumɛnw de sɔrɔ baara in na parce que i bɔra k'i da maga i ka gɛlɛya dɔw la sisan i ye nɔgɔya jumɛnw sɔrɔ baara in kɔnɔna la bon n'ale nana yan bi o bɛɛ ye nɔgɔya yɛrɛ o bɛɛ ye nɔgɔya dɔ ye et puis n ye bolimafɛnw sɔrɔ a la mais ala tanu bi n tɛ se mɔgɔ ma n ko karisa i tɛ n jan bi n ka taa dumuni san o kɔni ala y'o kɛ n ye bi a ko la ala k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya amina Bakoroti min i b'i da maga i ka nɔgɔyaw la n'i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ baara in kɔnɔna la bon tiɲɛ yɛrɛ la n ye gɛlɛya sɔrɔ a la dɛ n ye gɛlɛyaba de sɔrɔ a la parce que n ko n bɛ bɔ yan n bɛ taa yɛlɛbugu la n sen na ni n sera yɛlɛbugu la tuma dɔ la yɛrɛ n tɛ jate yɛrɛ a bɛɛ tɛ se ka fɔ n tɛ se k'a bɛɛ fɔ ma caman kuma dɔ la n yɛrɛ tun bɛ bɔ n bɛ tagama ka taa zie dɔw la o bɛ n bɔ ni gabakuru ye n bɛ segin ka na fɛn daminɛ ma nɔgɔ mais alhamdulillah n bɛ ala fo k'ala barikada n bɛ n kɔrɔ fo n'a ɲɛ bɛ n na yɛrɛ n'o ye Petit Guima parce que ale de ye n bɔ a gɛlɛya dɔɔnin kɔnɔ mais n'i yɛrɛ kan se yan bi a sababu dɔ y'ale parce que a ye ko n ka tɛmɛ n'ale ka sira ye ni n tɛmɛ n'ale ka sira ye a ka ca ala fɛ na don ye bon nɔgɔya fana ni i n'a fɔ nin bɔra k'a fɔ cogo min yan yɛrɛ ye o y'a nɔgɔman dɔ ye parce que diɲɛ bɛɛ b'i ye ayi mais aw jɔ fɔlɔ dɛ mais aw ni ni somɔgɔw bila fili la parce que ne de ko n bɛna bɔ télé la bi ma dɔn an ka Mali ba sigilen don ka ne kɔnɔ fo n'u taara net sanfɛ dɛ ma n'i sera Mali kunnafoni TV kɔni na diɲɛ bɛɛ de b'i ye i ma yan ayiwa parce que gɛlɛya b'a kɔnɔ nɔgɔya b'a kɔnɔ nin ka kuma don kuma ka gɛlɛ comédien ma dɛ mais n'an bɛ scène ka kuma ma nɔgɔ an kuma ka nɔgɔ an bolo awɔ an ka yɛlɛ sa an ka yɛlɛ Gawashuale tɛmɛ n'an ye comment il faut dara ne Gawashuale na zinta Gawashuale de ne ka chef ye o chef de b'a daminɛ fɔlɔ chef kuma daminɛ e kungo jumɛn a ma a ye mun fɔ a ko Petit mais kɔfɛ ne tilala ka fɔ ko kɔrɔ ne ma fɔ kɔrɔ sisan da yɛlɛ mara ne ko Petit de kɔrɔ an ka tɛmɛ n'a ye kɔrɔ an b'i bolo diɲɛ kɔnɔ naam tubabu naam ani farafin naam u ka kow kɛcogo tɛ kelen ye hali dɔɔni u ka jan ɲɔgɔn na i ko jɛgɛ jalan ni tubabu go n'a ye mani kura sɔrɔ n'a bɛ ka taa présenter a tɔ la a bɛ sigi Margaret Elisa Marie bon on a trouvé un nouveau copain a bɛ sin ka to ɲɔgɔn ma wow quelle classe ani mi ɲɔgɔn o ye tubabu la yɛrɛ ala ka kisi farafinna surtout an ka quartier Sabalibugu Sabalibugu kaw bɛna sɔrɔ yan surtout farafinna ni an ka quartier yɛrɛ ni Sabalibugu ka go n'a ye mani kura sɔrɔ n'a bɛ ka to présenter a tɔ la a bɛ tafe yɛrɛ fankelen cɛ fɔlɔ ayiwa marama gafu an ka mani kura filɛ nin sungo terimuso mankan mɛn i dun t'a fɔ a ɲɛna ko kɔngɔ b'an na a da ça veut dire k'a fasalen don Sabalibugu minnu sera yan ne tɛ faamu tɛ se kɛlɛ la n bɛɛ filɛ ayiwa Bakoroti a b'i bolo ala i b'a dɔn a ye hakili jigin dɔ de la sisan ne terikɛ dɔ de kun don a ɲɔgɔnna fɔriɲɛ 2 de kun tɛ ayi ekɔli daminɛ waati u y'ale don ekɔli la yɔrɔ ni i taara ni misi nana a b'a fɔ ko bɛɛ k'i présenter n'a fɔra ko Gawashuale bɛ se ka wele ten président o b'i sigi n'a fɔra ko Aminata Tarawele o b'a fɔ présidente o b'i sigi turu bɛ se ale ma dɔrɔn ale sera k'i kanto ten ko maçon ko mais k'e tɛ se ka fɔ président non tɔw ba ninnu fa de ye président ye mais ne fa tɛ président ye ne fa ye maçon de an bonya sa mais a kɛra ne de ɲɛna a kɛra de ɲɛna non an bonya sa mais i b'a dɔn problème c'est quoi
fɔlɔ muso yɛlɛcogo u y'a changé chapeau donnaw cayara fɔlɔ même si ni hali ni yɛlɛbugu bɛ ka bɔ télé la ni y'u sigilen i b'u yɛlɛ waka i bɛ bɛɛ k'i kunkolo firifiri mais sisan n'i y'o kɛ Fatimi n'a hakili jigin o la sisan n'i bɛ min ye la chapeau kɔrɔ bɔ kan an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Bakuru Timi naam comédie filɛ nin ye a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɔw dɛ yɛrɛ b'a fɔ o ma ko yɛlɛkoninkɛla walahi kuma sugu bɛɛ bɛ fɔ o ma mɔgɔ dɔw m'a faamuya dɔw yɛrɛ ko k'an bɛ jouer min ko ka taa an jɔ scène sanfɛ k'u ka manamanakan fɔ k'an bɛ fini lankolon don k'olu si dakalen tɛ mais a kuma in m'e ka kanu sa fɔlɔ dɛ a ma ne ka kanu kɔni san fɔlɔ a ye ta sa wa kanu dɔw sara Kerimu in de bɛ mɔgɔ ka kanu sa direct han e t'o ɲɛfɔ n ɲɛna sa n fana ta n'o bɛn'o kɛ n bɛ to k'o e bɔko fɔlɔ yɔrɔ ni bɔko kura ni télé la i bɛ joie i fɛ diɲɛ bɛɛ ka bɔ a kala ne yɛrɛ ne ma kɔlɔkɔlɔ wele n ko bi n ko n bɛ Mali kunnafoni kan ko bɛ yen dɛ Maxi Vacances 2000 i ka kuma latigɛ dɛ i ka hakili jigin hali ne bɔtɔ la ne y'a fɔ n ka wulu ɲɛna n k'a k'a lajɛ n ko ne fana bɛna bɔ télé la bi Bakuru Timi an bɛna mun f'e ɲɛna mais ne n'an ka wulu bɛ kuma dali da o dalilu bɛ n yɛrɛ bolo awɔ n'o bɛ fini n'an bɔra sisan n b'a dalilu d'i ma i bɛ wulu ka kumakan lamɛn a bɛ kuma i fɛ ni nin tilala ka kuma na wulu ye min fɔ n b'o fana f'i ɲɛna tɛmɛ n'i ka kuma ye i tilara ni y'i jaabi mankan bɛ wuli ne tɛna ne jaabi yɛrɛ ayiwa an ka taa ko kanu jumɛn de sara ne ma ɲinɛ o ne ma dala n'ale yɛrɛ ka kanu dɔ ma sa dɛ ayi ne ka kanu bon a bɛ se ka kɛ an ka taa ne bɔra télé la non ne bɛ tɛmɛ n'a heure sera dɔrɔn ne bɛ tɛmɛ moto tɛ yen i b'i débrouiller sen na de kuma dɔ la yɛrɛ se dɔ la dɔ ka da la f'i wɔsi ji bɛ k'a cɛ ne tun bɛ dɔ nɔfɛ a yɛrɛ tun bɛ ka sɔn ne ca n'a ka musokɔrɔba bɛ télé filɛ la a ko mama ne bɛ nin dɔn n tɛ dɔwɛrɛ yɛlɛkonikɛla e bɛ tugu ko y'i dɔnbaga ye n ko ye malala ko ye i b'a dɔn don fɔ bi denni ma ne ka appel ta ne b'a wele ala tiɲɛ na o denni fɛnɛ b'a m'o ɲa sa yɛlɛkonin tɛ mɔgɔ kɛ mɔgɔ lankolon ye sa kɔni tɛ mɔgɔ i b'a dɔn kuma bamananw ka kuma don ko mɔgɔ lankolon baara don mais mɔgɔ lankolon tɛ se k'a kɛ i ma ye o b'an kɛ mɔgɔ lankolon mais n'i ye dɔ bila yɛlɛko la bi cɛ caman bɛ dafalen dɛ a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn mais Bakuru Timi e yɛrɛ bɛ ka inspiration sɔrɔ cogo di i bɛ ka inspiration sɔrɔ cogo di ne nana bon ne bɛ n ka inspiration sɔrɔ cogo min kuma dɔ la n sigilen n b'a ɲini n t'a sɔrɔ mais kuma dɔ la ni n taara n sigi n tɛ maloya k'a fɔ ni n taara n sigi i b'a kalama cabinet da la n b'a sɔrɔ awɔ kuma dɔ la ni n taara n sigi n b'a sɔrɔ kuma dɔ la ni n dalen don sunɔgɔ la n bɛ n to manamanakan fɔ la n b'a sɔrɔ mais ni n sigilen don lɛsi la k'a ɲini n t'a sɔrɔ i t'a sɔrɔ ayiwa Petit Gawachu Ali i fana bɛ ka inspiration sɔrɔ cogo di bon ne filɛ nin ne bɛ don mɔgɔ sugu bɛɛ kan ni n ko n bɛ don mɔgɔ sugu bɛɛ kan denmisɛnninw yɛrɛ fɛ teriya de ka di ne ye denmisɛnninw comédien tɛ yen nɔ baaraɲɔgɔn de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ ni ne ni comédien ye ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn an n'an tatɔla tɛ baarayɔrɔ dɔ la an bɔtɔla don baarayɔrɔ dɔ la mais an ka taa gɛrɛnw sigi an ka taa thé sigi o bɛ ne ni denmisɛnninw de cɛ kuma bɛɛ bɛ bɔ yen kuma bɛɛ bɛ bɔ yen nɔ a bɛɛ i ye min mɛn i ma min mɛn i b'a sɔrɔ yen a bɛɛ bɛ sɔrɔ denmisɛnninw bolo ou bien npogotigininw minnu wele ko kuranin don n'u bɛ kunsiri kɛ carré kɔnɔna na dɔw yɛrɛ ka gɛrɛmɛ sigi an ka yɔrɔ ko marama sɛsen bɛ feere o kɛrɛfɛla la sɛsen ka don mais chaque fois ni ne bɛ kɔnɔ o kɔnɔ nin t'a natɔla ye i b'a dɔn a bɛ k'a ɲɛɲini nin a fɔ ɲɛna ko ɲɛɲini tɛ k'i natɔla dɔ inspiration ɲini na hali kuma dɔ la ne bɛ kɛ parantiw cɛla kuma dɔ la ne minfɛn tɛ minfɛn ninnu fɛ ten mais ne bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ ninnu bɛɛ la pour que ka ni i sɔmina taa
taa magi kɔnɔ n'i bɛ min fɛn min min kelen san k'i sigi i bɛ diɲɛ kan bɛɛ de mɛn. ayi o ye tiɲɛ dɛ. mɛ n ka tabali bɛ yan dɔw bɛ tabali an sigilen don fanta bɛ n bolo mɛ fanta min na u falen don dɔ de y'i kan to k'a ka visa bɔra a kɛ kun ka taa si. tɔgɔlen a bɛ k'a conseiller mun na ko n'o taara ko n'o min y'i jilaja k'i cɛsiri yɛrɛ ko baara b'u ka gulɔ min san. ça veut dire baara de b'u ka gulɔ min san. n'o y'a cɛsiri baara de b'u ka. baara san mais baara bɛ gulɔ min. baara de b'u ka gulɔ min san. Gawusu ale y'i hakili jigin gulɔmina dɔ la don o gulɔmina tɛmɛna an ka kare kɔnɔ ayi parce que yiri saba de b'anw ka da la a tɛmɛna fɔlɔ la filanan a taara o de tɛti ne ɲɛ bɛ gulɔmina na a bɛ ka koro di yiri ma i bɛ ka sikati bɔ ka di wa i tɛ n ka sikati bɔ ka di girin i bɛ ka sikati bɔ i ka sikati ka na gulɔmina tɛgɛ bɛɛ kɛ joli sa ko fugariden ɲɛ b'a la an bolo bɛ funu. Oui, Clara. Ah, glomai. Voilà. Bon, récosso. Même si. Ma faut pas donner. Comédie. Ne ferait. Donc, mais absolument, moi, famille, tu connais, il n'a pas d'avoir expérience au boron. Bi, il t'a sorti nene ni nyogona toura nyogona. Anga bi, e kana ne nofe. Anga ta gerena. Shini kana nofe. Donc, il t'a sorti, ben moi sorti gerena, cheten deninjan kadnere. Ok. Ni malheur momi ni sirano nye ni ci fiena na ma jaye i ben kobla e jodo na ma nga relation ti a te fen faraga mais ni demson do kuma dala nu levis nu ma to ngwa ni yang po ni ni fenga ni me ya ngo cha te mana ko dabla ko geren ni sebe bi oboge ni ngobe amina mba kewa mais atena fo ni influence ko ban no chere mais chaque fois akadi ka gere dem aka kari nga ke olu re korowa na manya mesugu bugo aywa amite mena nga ko e ba ko rutimi e comédie re ko fe yere ibe to godi bon comédie ko fe nye bara chama gon ke comédie ko fe awo harap bala ai marapu ke ala ay inti se ka kɛra pɛri mais me to ka rapɛriw ladege abana ayiwa n ye radio dakan kɛ n ye fɔli kɛ n ko n bɛ gita fɔ kuma dɔ la yɛrɛ n bɛ kɛ zigiri la yɛrɛ tɛ zigiri ba ka ja mun ye zigiri ba kɔrɔtɛ ne kun ye ɲɛfɔ ma fɔ ni jaabi juniori n kɔrɔkɛ do ni n m'o kɔfɛ fo n bɛ to ka musokɔrɔba la i ye nin bɛɛ kɛ n ye nin bɛɛ kɛ mais Suleman ma kɛ gɛribu de ye ma kɛ gɛribu de ye baara in bɛɛ kɛ n ye baara bɛɛ kɛ ayiwa Gawusu ale comédie kɔfɛ i fana bɛ cogo di bon ne bɛ caman yɛrɛ ayiwa an ka taa ko ne fana ma dɔnkili da non bon n bisimila ye n'i bɛ fɛ k'a malo n bila dɔnkili da la wa dɔnkili dun bɛ taa ne ka émission bantɔ dɛ an bɛ ci de a bɛ ɲɛ sɔrɔ ni n bɛ seere la ne ye charbon tɔmɔ kɛ ka ji pushe kɛ ka miniseya kɛ ne ka minise patron yɛrɛ tun bɛ da mɔnzɔn na ka n t'a dɔn mama tun bɛ to ka ni kɔɲɔmuso furu la u b'a fini di u b'a bila kɔɲɔmuso ka fini na kuma ka gɛlɛn komi danbe muso u b'a siri ka fɛn ko buguni fini ko kuma ka gɛlɛn pentelu merci a tɛ bɔ ne da wa ne b'aw sɔgɔ ɲɛna gari la i tɛ da la ala an ka bi invité ninnu ma nɔgɔn sa ne ka musokɔrɔba la n'a y'o sɔgɔ ne tun bɛ t'o feere cɛ dɔ de n fa terikɛ dɔ de ye n ye a ye n wele a bɛ dibisogo feere a ye nugu meleke mɔgɔ na ja ko n ka tɛmɛ ka taa so ko n kana nin feere bilen de i y'a faamuya bon n ye ɲaman bɔn fɔlɔ kɛ ka ɲaman kɛ pusi wotoronin kɔnɔ ka taa bɔn n y'o fɔlɔ dabila min na
parisien dɔw nana an ka yɔrɔ la cɛw ka ɲamanbɔn ka di dɛ ni ne taar'u ka a tɛ tɛmɛ fɛn kan ni ne y'a ta ne b'a sigi o tɔrɔ ne bɛ taa bɔn kuma dɔ la u bɛ 200 di ne ma kuma dɔ la u bɛ 300 di ne ma ne de filɛ nin k'o wari fara ɲɔgɔn kan ka sɔba dun k'an fasa ka taga o denmusonin lajɔ su fɛ k'a fɔ ko n b'o fɛ bamanan français in na o ye kuma min fɔ ne y'o de bouger n kunkolo la ka taa se dɔ ma k'o fɔ k'a ko ko non k'aw tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ k'i y'u ka ɲaman bɔnna donc a yɛrɛ kelen k'a fɛ e m'a faamu f'i t'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ de Allah e yɛrɛ kun suwara e bolo k'a sɔnna ne mun fɛn o fɛn bɛɛ fɛn mais hali sini denni bamuso a bɛ ne wele ko n burakɛ ne ye ɲaman bɔn jɔ carrément a bɛ ni ɲaman fara a bɛ ne ɲini ale maraka don a da ma jɛ a bɛ français ni bamanankan mɛn français ni marakakan mɛn ne dun bɛ bamanankan ni bamanan français ni mɛn Allah n'a ye ciden ci ka taa ne bɛ taa n ko k'a fɔ a ɲɛna n k'a denmuso ko ne kana s'u fɛ yen nɔ bilen o de kɛra ka ɲamanbɔ tiɲɛna Allah mais a ye dugawu kɛ ala ka to a ka denmuso jan a ma furu halisa o halisa ma furu halisa mais ma jija a bɛ ɲɛnabɔ dɔɔni a bɛ ɲɛnabɔ n'a y'an kunkolo ye télé la a bɛ sɔn k'a denmuso parce que tubabu ninnu filɛ olu nin suguya ninnu de ka d'u ye dɛ mais anw fɛ Mali la n buramuso k'i burankɛ bɛ télé la buramuso ton burankɛ ici asseyez-vous Mali kunnafoni et qui va acheter ton burankɛ asseyez-vous sur le plateau de Mali voilà sur le baguette de notre avec Chama sur le plateau de Mali kunnafoni point an ka inte buramuso y'a mɛn ayiwa Bakoro Dimi i furulen don ma furu fɔlɔ awɔ n ye muso ɲini o si ko k'o tɛ n fɛ ko mun na parce que ko n cɛ ka jugu ni cɛ ka jugu olu t'i fɛ i ma furu fɔlɔ kow bɛ yen awɔ n ma furu fɔlɔ kow bɛ yen wa kow tɛ yen kow tɛ yen yɛrɛ kow tɛ yen ayiwa npogotigininw a bɛ se ka na n'u ka candidature ye ko ni pɛrɛnnen don k'u makɔnɔ dɛ k'u ka na ayi sisan fana sisan npogotigininw fana ko k'olu tɛ furu sisan o m'o fɔ a n'i ye mɔgɔ mun n'i ko k'i taa ni mɔgɔ min ka wuli ayi ne ma tila vie la fɔlɔ ni n tilala fɔlɔ n bɛ sɔrɔ k'i jaabi olu ma tila vie la fɔlɔ est-ce que o y'a bɛɛ ye o t'a bɛɛ ye dɛ ayiwa Petit Gaba Suwalen i fana furulen don wa ma furu fɔlɔ mais ko voilà bon furu ni n'i ye min fɔ o ye kɔrɔlen kow kun bɛ yen mais est-ce que kow bɛ yen an bɛ yɔrɔ min na sisan kow bɛ yen wa hali sisan a b'o dangan kelen de la donc i tɛ fɛ ka bɔ yɔrɔ tubabumusonin yɔrɔ i tɛ fɛ ka bɔ yen f'a ka furu ala ka ko i ɲɛnabɔ koyi depuis k'an sigi ma dugawu kɛ fɔlɔ dugawu min ka wusa ne ni hali n'an wulila k'a ka ɲi ayi ala ka to a na kɛ ni dennin ka ɲi dɛ Allah cɛni jarabira téléphone ta tɛ n b'a yiri la ayi ala ka ni nin dira ne ma n'an taara Kolokani ne bɛ kɛ Kolokani dugutigi fura foyi t'a la tiɲɛ yɛrɛ la Gaba Suwalen nin ka di ni sɛbɛ ala ka nin ko in nɔgɔya an ka wagati korona émission sera a kuncɛyɔrɔ la Bakoro Dimi conseil jumɛn de b'i bolo fitinin minnu fana bɛ ka wuli ka don comédie la sisan k'a di olu ma bon ladilikan mun bɛ ne bolo k'a fɔ comédien ɲɛna fitininw tɛ dɛ kɔrɔbalenw fara fitininw kan an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ anw de ye faniba ye n'i ko comédien n'i ye comédien faga comédien wɛrɛ de bɛ bɔ a kɔnɔ an ka ɲɛngoya dabila minnu fana bɛ ka wuli n tɛna an b'a fɔ cogo min an ka fitinin ninnu de b'u yɛrɛ kɛ star ye an ka stara dabila an ni ɲɔgɔn cɛ n'an mago bɛ ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn wele karimasina ne mago bɛ nin na a ko a bɛ se ka kɛ tan wa ni ne ye n ka fɛn yira Gaba Suwalen na sisan Gaba Suwalen nin ka ɲi awɔ nin ka ɲi ne bɛ se ka baara kɛ n'a ye mais ne ye n ka fɛn yira Gaba Suwalen la Gaba Suwalen b'a dɔn k'a ma ɲi ne yɛrɛ b'a dɔn k'a ma ɲi mais Gaba Suwalen b'a fɔ k'a ka ɲi
mais ka tila k'i sigi ka yɛlɛ n'a ma ɲi an k'o dabila o tɛ sɛbɛ ko ye. Stop. jɔ lajɛli de don i t'a fɔ ko misala la fɔlɔ mɔgɔw kana fɔ k'an ka baara y'o ye. ayi ne bɛ k'a fɔ ten misala la misala la tiɲɛ don misala la parce que comédien an tɛ ɲɔgɔn kan fɔ n'i ye dɔ wele parti de don comédien kɛmɛ parti de. a ma ɲi baara la. n'i bɔra sisan ka taa dɔ fɛ yen o b'a fɔ e ni dɔ bɛ baara la ne ni tɛ se ka baara kɛ. o de dun ma ɲi comédie la an ka kɛ faniba ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i y'a mɛn mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko mɔgɔlankolon baara don n'an yɛrɛ y'an bolo minɛ ka ɲɛ mɔgɔw bɛ k'an fɛ mais o de tun bɛ ne bolo k'a fɔ comédien ɲɛna a denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen kan an bɛɛ lajɛlen bon kɔrɔ fana ka dɔgɔ ye dɛ dɔgɔ fana ka kɔrɔ ye dɛ o de don. i ka fanu don wele kan jumɛn b'i bolo ka lase olu ma ou bien. bon n ka foli bɛ an ka fanu bɛɛ lajɛlen ye. ayiwa Petit Gabashuale conseil jumɛn de fana b'i bolo ka di tɔɲɔgɔn comédien ma ani fitinin minnu bɛ ka wele ka don comédie la. kuma kɛra fila yɛrɛ ne yɛrɛ ye fitinin ni e ko fitinin wɛrɛ tugun. a mana kɛ cogo cogo dɔ fana bɛ duguma koyi. mɔgɔ si t'an duguma. a bɛ tiɲɛ yɛrɛ mɔgɔ t'an duguma dɛ. i b'a dɔn conseil bɛ ne bolo ka di an ma. ne ye ne ɲininka ne b'an ko Mali kɔnɔ comédie catégorie fila de kɔrɔbalenw ani fitinin mais n'i ye mɔgɔ caman ɲininka n'a fɔra ko kɔrɔbalenw dɔrɔn u b'a jate Kante a tɛ n'a fɔ fɛn don Kante Petit Gimba Yaro Kilaba Bamod non ne fɛ an ni olu kɛmɛ i n'a fɔ redoublant ni passant ni i bɛ taa sɔrɔ misaliya la ni e nana ne redoublera classe kɔnɔ n'i nana ne sɔrɔ yen i bɛ se ka ne ɲininka leçon fɛn dɔw la n bɛ se k'i bilasira olu la mais a tɛ i n'a fɔ i tɛ se ka tɛmɛ ne na baara de man di anw ye. surtout min yɛrɛ mana video kelen ni fila kɛ dɔrɔn ko k'ale kɛra star ye a ma nɔgɔn. n'an bɛ caman wele ko kɔrɔbalenw misaliya la n bɛ n kali walahi n'an ye baara kɛ an ni ninnu bɛɛ bɛ succès kɛ ɲɔgɔn fɛ. a b'a kɛ. an bɛ succès kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni min kunkolo yera dɔrɔn o ye kɔrɔbalen ye ni min ma ye dɔrɔn o ye fitinin ye. aw fana aw ka kɔrɔbalenw wele bani comme Layiko Mari Wɔlɔ ala ka hinɛ Gimba national u wele n'u nana ni n'u kumana ani bi an denmisɛnninw bɛ ka minnu jate k'olu ye kɔrɔbalenw ye n'olu nana ka kuma i b'a dɔn ko an ni olu ye examen de classe mais an ka kɔrɔbalen t'u ye ne de ko ten mais dɛmɛbaga de bɛ mɔgɔ sɛgɛn. o ye tiɲɛ. a tɛ c'est à dire a tɛ i n'a fɔ n da bɛnnen don ni Kante a ne mu Kante de nka idole ye parce que baara ka d'a ye. kojugu. i y'a faamuya mais Kante tɛ se ka salle chiffre bi ko ne tɛ se ka taa n jɔ a ɲɛfɛ ka jama kɛ n sago ye ne ɲɛ t'o salle la Mali kɔnɔ mais a bɛ taa sɔrɔ a bɛ fɛn dɔ don a la tɛmɛ don a la a tɛ ne ɲɛ gana dɔrɔn ne bɛ Ikari wele yanni ne ka Gawa wele. i k'a fɔ ne tɛmɛra an ka kɛnɛ in kan. tɔɔrɔ y'a fɔ ne ɲɛ gana dɔrɔn cɛ grand frère cɛ i muruti dɔgɔnin bolo bi dɛ Yɛlɛbugu kunna ni muruti bolo a ma nɔgɔn a bɛ kɛ i dalen bɛ min na a ci ma n b'a corriger k'a bila ka na d'i ma an ka wuli ka baara kɛ bani ala kosɔn garijɛgɛ ninnu dɔw déplacer ka na chaîne kan 2019 na n ye chance fitinin dɔ sɔrɔ n tun bɛ concours dɔ la ko Mali Comédie Star a membre de jury tun ye garijɛgɛ ninnu ye don dɔ la tile kelen u taara conseil di dɔ la i b'a dɔn u bɛ ka conseil min di barika b'a la dɛ. kojugu. y'a faamu bi n'an ye baara kɛ an ni Kante ninnu bɛ se ka kasi mais a kana kɛ i n'a fɔ. i bɛ ka Kante tan o tɛ. non n dalen fɔlɔ de b'ale la. i y'a faamu mais i bɛ ci d'ale de fana ma. voilà n dalen de don ale puis a bɛ baara kɛ to. kojugu. ne ni Kante ka mɔgɔw ni an yɛrɛ bɛ ne ni Kante ka denmisɛnninw bɛ kulonkɛ min kɛ
ne bɛ yɛlɛbugu groupe min na ne n'olu t'o kɛ quand t'es joueur kɛrɛfɛ yɛlɛ masa ni y'a ɲɛ ni yɛlɛ i n'a ye ɲɔgɔn don a ɲininka k'a fila ɲɔgɔn na a bɛ ka k'a bɛ mais seulement ale fɛ dɔ bi fatɔkɛ taara sɔrɔ fleur tukɔrɔ ko n tiga 20 fɛ ni yɛlɛ masa ye ɲɔgɔn ye a ɲininka la a b'a jaabi tɔ di kɔdi bɛ kuma la o a ɲɛfɔ a kɛra cogo di non a kaɲi ta se ka na kumaw fɔ cogo di ka kɔdi ayi ka kumaw fɔ ka kɔdi don la ne t'o fɛ ne bɛ ko sɔgɔbɛ de parce que fa da an ka taa fɛn bɛɛ fana tɛ sɔgɔbɛ ayi ne bɛ ni sɔgɔbɛ ne yɛrɛ fana bɔra min kala dɔrɔn fatɔkɛ ko n tiga 20 fɛ mais daminɛ yɛlɛ masa ale y'o mɛn mais tiga 20 fɛ ne y'o mɛn ayiwa an tɛ yɛlɛ an bɛ yɛlɛ Bakoloti bɛ tila ka ci parce que a ko k'ale bɛ ci a bɛ ci dɛ sisan n'an yɛlɛla kɔfɛ ale bɛ ci an bɛ sɔrɔ ka bye bye ni ka téléspectateur comme n fana y'a f'i ɲɛna n ko n bɔtɔla n ko wulu ye kuma dɔ fɔ n ko n b'o fana fɔ a t'a jɔ fɔlɔ n ka kuma in direct dɔ n ko numéro bɛ wele bi ko Kante f'a ka yafi ma yafa ma Kante i dɔgɔw ka yafa ma dɛ i dɔgɔninw bɛ fɛ ka kula tɛrɛ ka tɛmɛ i la i b'a dɔn min ka di ne ye ne ɲɛ tɛ sarila Mali kɔnɔ fo parce que ne bɛ fɛrɛ i bɛ ka motoba tigi ne bɛ mobili kɔnɔ kɛnɛ kɔrɔ o de ne ka objectif manamana kan tɛ dɛ o de ne ka objectif ye mais a tɛ ɲa dɛmɛbagaw kɔ a tɛ ɲa kɔ o fana tiɲɛ parce que dɛmɛbaga t'an fana na ka a bɛ se ka kɛ bi n bɛ k'a fɔ mɔgɔ caman b'a jate n sigilen don n bɛ ka an ka Ala deli Ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma amin yarabi bon minnu t'a faamuya olu bɛ fɛ ka kɛ star ye de sinon ne yɛrɛ kɔni ka vision ko la ne tɛ fɛ ka kɛ star ye ne bɛ fɛ ka tɛmɛ star la de o de la n ko artiste ma ni moto Batugu na kɛ nɛgɛ dɛ ni moto in b'i ko a ka di woyi kɔlɔkɔlɔ la n'i bɛ bonya de ye mais karisa tɛ nin non en tant que i bɛ télé na moto in bɛ tugu ko n'Ala ka an ka ko to a la dɛmɛbagaw tulo bɛ na ne ko n ko Bamakɔ Mali artiste ma n ko tɛ artiste ye dɔw ye ɲininka kuma in na ko kun jumɛn na ko n y'a fɔ o parce que faniw de y'anw kɛ star ye n'i yɛrɛ bonya ma dɔrɔn i ka ko banna ne bɛ se ka kɛ bi dɔgɔnin dɔɔnin bɛ sɔrɔ na n ye jama dɔ sɔrɔ n mana bɔ n ka carré kɔnɔ dɔrɔn bɛɛ b'a fɔ Bakoloti ne ye n yɛrɛ bonya olu ma an Saro fana ko k'o dabila Masaro m'aw tan dɛ n y'a fɔ de o baara don i y'a mɛn bon n ka wulu ta de fa awɔ a ka wulu ta fan i b'a kalama tisɛ jeliya kɔni hɔrɔn jeliw de ka ca Bamakɔ mais m'a fɔ jeliya dɛ bi jeliya caman kɛra jeli ye k'a sɔrɔ o tɛ jeli ye bon ne de ye n yɛrɛ kɛ jeli ye ka taa n jatigi dɔ fɛ yen mais a t'a dɔn ko ne ye hɔrɔn ye parce que an bɛ sigida la yɔrɔ fantan kɔni faama kɔni tɛ fantan dɔn bibi na ne donna o du kɔrɔ dɔrɔn ko madame Siaka ka kulala jaw ka wulu dalen don o dalen ni kɛnɛ ma o bɛ ne dɔn o bɛ ne ka du dɔn mais ne t'a kalama ko bɛ ne dɔn ne donna ka foli kɛ muso yɛrɛ jiginna n'o ye Nana Koyita ye o yɛrɛ ko ne ma ko ne jamu ye n ko Jabate Kala Samoyi Bereta Jula n ko ne ko maa dɔgɔnin n ko Koba Jabate mun bɛ Yɛlɛbugu la k'i bisimila an ye thé premier min ka dumuni kɛ olu yɛrɛ ka dumuni taara d'a ma n yɛrɛ sigilen yan bon Nana de ko ne ma sisan ko comme sali sera a bɛ 500 di ne ma o fɔra dɔrɔn wulu dabɔ dugu na ka girin ka na ten waaw Nana ko bo bɛ k'a kɛra tugun kana adamadenya a bɛ bɔ Kolobalakaw fɛ yen ne ko wulu ma ye to ye an kana ni jisuma de wa ou bien jikala e mi sa a fɔra ko n kana ninnu fo n'an nana ni jisuma sa ayiwa petit Gabachwali an b'i bolo mais bon ne tɛ fɛ émission in ka ban yɛrɛ non Allah parce que ni ne taara sisan ni ne donna an ka so kɔnɔ fifala de bɛ kɛ ne bolo n bɛ ka fifa mais sisan depuis a nana kilimu Gabachwali ne fana fɔ k'u k'a faga parce que ne bɔra Segu de an fila Segu an tɛ kilimu dɔn fifala
clim ta minnu fɛ yen can sɛgɛnnen don n terikɛ baaraw bɛ yen nɔ an b'a wele ko tɛnɛ a tɔgɔ ye Wuruti ni ne bɛ ka tɛmɛ wa so kɔfɛla fɛ dɔrɔn a bɛ sin ka clim fenêtre n'a ye fenêtre dayɛlɛ wa hakɛ to dɛ ne y'a na i ka nin san dɛ ne taara ne bɛ fɛn d'a ma a bɛ sin wala clim ko yɛrɛ ne nege bɔlen don clim ko ne nege bɔlen don mais n terikɛ baro n tɛ se ka fɛn fɔ i tɛ se ka fɛn fɔ wala tɛnɛn filɛ nin ka n'i to la dɔrɔn ka soden dɔ san ka na so in bila a fɛ yen nɔ so nana kɔrɔbaya fo so nana garijɛgɛ sɔrɔ a ko ni so jiginna k'a bɛ so di a denkɛ ma a denkɛ tɔgɔ ko Mamutu Mamutu yɛrɛ a nisɔndiyara ala y'a kɛ tɛnɛn a ye ladumɔgɔ don dɛ ala y'a kɛ a ye kuma in fɔ cogoya min na ala ye so ɲuman jigin a ye soden ta ka di Mamutu ma non Mamutu mana se gɛrɛ min na dɔrɔn oyi an ka tɛnɛn kuma so kɔnɔma don a ko ni so jiginna k'a bɛna soden di ne ma tɛnɛn ye soden di ne ma a filɛ nin Jabi ka fan bɛɛ de ko mankan mɔgɔ yɛrɛ ko n'i ye Mamutu ye dɔrɔn a bɛ na nin kuma la sinon an ka t'i sigi wa gɛrɛ na dɔrɔn Jabi ka kuma fɔ a dimiya bɛ dɔ la sinon ko awɔ an ka tɛnɛn kun ka so kɔnɔma don tɛnɛn ni so jiginna k'a bɛ soden di ne ma tɛnɛn ka so ɲuman jiginna a ye soden di ne ma a bɛ k'o fɔ o dɔ kun bɛ ko Lewis a dimiya bɛ la sinon ka wuli k'i jɔ ten awɔ an ka maa yɛrɛ ka Jakarta kɔnɔma don ko n'o jiginna k'a b'o den di ne ma ala ko ye mɔgɔw ninnu mana ne faga koyi ayiwa an ka wagati korona émission sera a kuncɛyɔrɔ la Bakɔrɔti e tun b'a fɔ k'e bɛ ci ya voilà yeah mais biti ti yan biti bɛ yen a banna mais e de la ka da kɛ tɔ ye biti ya a bɛ kuma tɛ bɔ ka rapu kan ni y'o kɛɲɛna sa i bɛ to dɔ kelen voilà bien a yɛrɛ minɛ o bon ale de bɛ rapu kɛ sisan ayi sisan nɔ c'est simple Bakɔrɔti min bɛ ci an b'a laban ni bobo arapu ale ka bobo arapu ale bɛ se o ayi an bɛɛ a bɛ kuncɛ ni bobo arapu de Bakɔrɔti min ci yo malek janti hanga de tunna mais ni bolo bɛ dɔnkili da in na a bila ka taa ne ka ɲaman bɔn na ala wala n bɛ tubabu dennin ta kuma tiɲɛna sisan taburenin to ye ala kama ayiwa an ka kuncɛ ni bobo arapu ye voilà a banna n tonton dɔ bɛ yen alu na tun bɛ yen Santiago de ka d'a ye mais bobo don Allah Santiago ka sɔn bɛ yen nɔ chaque fois ni bɛ yala kare kɔnɔ fu ne bɛ n waga chaque fois n'i ye tonton dɔrɔn ni ko a tɔgɔ alu na tun bɛ tonton Entendu ko Wuruti chaque fois ni alu in bɛ ka bɔ dɔrɔn a bɛ sin ka t'i sigi da la dɔrɔn ka alu in kɔnɔ ten a bɛ sin ka Santiago futonin kɛ tan tɔn komi bo olu t'a mɛn wa ni Santiago ka biri n'a y'o fɔ dɔrɔn a bɛ Santiago dɔrɔn an b'a ɲini Santiago fɛ n'a tulo b'an na a kana sabali walasa ni alu ɲa ɲɔgɔn na ayiwa an filɛlibagaw kulu sena chana ni ne tun bɛ dan sigi a ka bi jamukan na émission in bɛ tɛmɛ chaque lundi à partir de 18h sur malikunnafoni.net bamananw ka kuma de don ko ni tɛ mɔgɔ dɔn de k'i b'a fɔ a ma ko heyi an ka nin baro dumanni in kɔfɛ Bakɔrɔti min ani ni Petit Gawa Chouale a tɛna fɔ olu ma ko heyi ni ne kun y'aw ɲɛ ni aw tulo garisɛgɛ bi an b'a fɔ aw bye bye